Ne bolo muy a fɔ ne ɲɛna k'a fɔra k'i ka soli ka taa n'i ka papier ye. Ne bɛ soli yan. Nin ye soli ye. Donc u bɛ k'e makɔnɔ de n'e taara wagati banna. N'i taara Ala k'a to i ka papier minɛ. E yɛrɛ kama tɛ dɛ, ne yɛrɛ kama ne ɲinɛ nin mɔgɔ la. Ala ka t'i ka baara ɲɛnama sɔrɔ. N'i y'a f'i ɲɛna dagasunɔgɔba in a tɛ foyi de di mɔgɔ ma. N'a ma temps min perdre mɔgɔ kan i tɛna foyi sɔrɔ. E sigilen filɛ ka t'i da sisan tile bɔlen filɛ k'e bɛna taa i ka papier. Ni Ala ma fara e kan olu b'e lamɛn yɛrɛ. Han? A to n ka taa ka na fɔlɔ sa parce que yɔrɔ in ka jan. I t'ale di k'i teliya ka taa i ka kɛ Ala ni kira kama i tile i ka taa papier in di ya mɛn. I kana sira fara ka taa yɔrɔ si i tile i ka taa papier in. Awɔ taa a taa. Ala ka sugu ja. Amina. Ala ka to k'i ta n'o tɛ bɛɛ bɛ na ko. Ni jiginni kelen y'ale de ye Ala. An ka duwawu jaabi ni a taara a ka taa nin kelen na. Yɛlɛma ka don mɔgɔw ka ko la dɔrɔn n'o tɛ nin tɛ foyi dɛ. Fui tinggal. Misal. Moro sugu ba gina da take jana ya le jugo ne tin da mu kuma na ne tin ko mun liku. Ka mun ko ya me. Da ne dunga tin mun be kai. Da take jana na. Ne man be ku sai da be ku. Me mu ko shi kana san ne ku. Allah. Kana diga yel ma bulu do don fenai. Mela. Kana duni mangil. Sero ni janse da ne ko ma. Oh mun Seru. Uma fez a roda bem só de uma casa mumbi. Oh. Era manhã, isso nem nem é. Ah, o ne pula. Oi, ata. Tudo para ter no. Para sana ka sagata. Ema dunia. Itu kali itu mau curi ni. Wapi nani? Omong do papier dari bekan papier dia. Foi da. Ni signo ni ma foi. Ni bora ni wari mite mu yeso kono ha yeso. E blo kana mena la kata. Ni era ni bana. Amiti ko wodi. Amene tan ma kedo. Tani ma keu. Amiti. Ke bine sigira no mu ko shina la ni ko tanyani no. Jigi foi nimne ikana nkeke me ya mena bo. Ni fi jawu mu me be ati wasa boy. Ambe wadi. Chefat kunia. Emme sedu ka ko numu ka mo ko toro de. Ita fosa furle. E fene be faga ne faga de saki. E ko e ka tata e kana fule tiya. Ke faga di I bakula ngulu barake bara fene de. Awamina. Bara bi so. Igira zoima. Ni tuka ta. Mona mo ko fere mu de abo. Mona mo fere abo ta. Ni ka fefe. Ale rabi na ka bane ka jago fempela. E be ka jino de ko. Ala joni be da ka dakanda. Ni ka dugu jera do mina do de ga hera so. Hakilan bilante hakilan nyuma ine. Ne kon ma do mani samia do wakati jare sira wa mo be so ni me ni ne ba probala ta fe da fra ko do ta ba ma dala do ba ka foro ga do me ni do ta ka lel na banu ta fa ni alam jira ka alam bila abla yande kana ibi ka kuma mali kana su wala kana bi da ko ande yande ni ko ga dumi ne ki da nga ta ala yande ta ka ga ta ki ga Possible. Ngana ne bulu bodi da horo yande. Na fara ni joro futi na egete. Akila ju fene be ka langa na. Allah. Ni yele ma do an ko unda. Jigi wora fuita una bi egete. Wora fuita on. Ma ni ni ke ga do an ci boro ka ni be lege ngabara ko nyina. Sababu be ni barake no be ni wuli ta. Yani ni be Allah. Si fuite je dress de saka ke egete. Sababu wo ni ko ya an. Su ko ni du je ci. Dele yere di si fuita on ni ni. Na ala bani mangi.
Oui, allô? Ça va, demain, oui. Et bon, si il y a des dossiers, voilà, pour que nous travaillions quoi. Voilà, exactement. Alors, mine mon taille. Alors, maybe, il y a un programme qui m'a une journée programme. Voilà, pour que me c'est quand non, bon, plus tard 21h. Ok, d'accord, nala sonama. China me nyongo soro bilo na inshallah. Kam. Antle. Eh, Ibrahim. madame Tangare. Odi bashi dila. Bashi foiti. Dema yaud. Bashi foiti. Aba, ismi. Aba. Aka san fiye lani. Wa. Abin mu gosenye doni. Wa we gatugodi. Abin mu gosenye doni. Mao, nyere sisane ngumina yele nga fiyan doni mne. Okay. Awo de uya fo yedu kuma la kibe san fiye. Ulan yere insense ngai. Odi bashi dila. Bashi foiti. Aba. Ne seri ma yano chumande. Ala kana. Ni na arabi. Inna ni denge ka bulu. Okay. Aya ka papi uri la do bara yoro do la. Anana ne ma bi. Ko ale ka wa binan de sara. Yasa ale ka siga bara ke yoro ina. Wa binan. Nidu fle yoro mina sa wari atini bulu ajigiya te nyali taro ma bo yoro mina. Jigi kelem mene la sigida ina ko yi. Ni na ku yodi. Ika do an jigi koro ni wa binani. Ala de ambe jigi. Ami ala ko ke. Ala ka nga jigi fa. Ami darabi. Ni konte do woro do ni wari soro la. Aka sara folo mbe dama wallahi mina wari ndima. Ni ga war sara nai. Parce que ne fle yoro mina sa afiti nya jigi ati. Ne reka ferike ya mancha. Ntaro mabo yoro mina. Ni na kun kon ni we ni bisaka do an jigi koro ala na kira kam. Yasa ka sika bara so ka boni pulu bala ina ta. D'accord. Amena la no gola ko ju bara nyin na te ka so. Yafo. Madame Sangare. Gadaka iche nje nyongo sebe kungu. Ntere nyana makungu. Yawo. Ai chama ke nyongo fe. Sigidala. Aire bese ka fo ni mo membolo. Mo nyana mayala. Ale kungu. Donc kama ije fen foi tembulo. Ntese kije. Madima. Nga bala de figa do nga fo madima abelasi awo ne yɛrɛ de y'a fɔ kalo fɔlɔ sara fɔlɔ min bɛ don a tigɛ kɔnɔ ne yɛrɛ de bɛ wari in minɛ ala ka n'a di e ma ne yɛrɛ de b'a minɛ ka na ne o tɛ problème ɲaamɛ n kɔnɔ dɔɔni mɛna adamaden ala kana jɔn jigin kaya koyi ne kuma dala ne kun t'a dɔn ne bɛ nin wari sɔrɔ yɔrɔ min na yɛrɛ kuma dala n ko m'a sɔrɔ a bolo nka ala ka bon ala ka nin k'anw ka lanɔgɔ bannen diɲɛ kɔnɔ koyi i mɔdɔ sigi dun mɛnna diɲɛlatigɛ kɔnɔ ten madame Sangare n y'a minɛ ni barika ye n y'a minɛ n bɛ taa d'a ma a ka fɛɛrɛ kɛ ka taa d'u ma joona yasa an ka se ka bolo don yɔrɔ sɔrɔ nin baara in na n'ala sɔnna ala k'a ɲɛ ka ɲɛ amina i ni ce i ni baraji ayi a tɛ foli kun hali bi ala k'an to ɲɔgɔn ami ami n bɛ n boli ka t'o ɲɛnabɔ awɔ ka se ni ɲuman amina i n'a denmisɛnninw fo u b'a mɛn diɲɛlatigɛ fana bɛ ten ala danga nin kɛ au moins n'ale fana sera ka baara sɔrɔ a na du ɲɛ suma ten sa Jauh mana dia? Nabi. Sudah kan terfaham bahasa dia. Aku boleh aku faham bangi. Wah. Aku besar. Awal. Macam weekend plan cuma. Baru ya cek juru ada cak di buan oferen. Aje baru alim celah tak get di pulang aja. Ya fang kue here ya. Ani nana kuro de kan na. Mana kurang aja tu. Wah. Sabar ni aja. Tukur nak tahu mas. Jelas bala. Mana barang putih.
Non, ça c'est ça nanti. Cara, mana gongo. Jangan cabe. Jadi tu lah. Ara fama re plan. Non, suruh. Apa? Wala amala kan. Ara ni. Wala tranquille. Cai megu kan, mana barat suruh wala. Bon kala re. Bi bara hula. Ye. Asa ma fen soro. Wala ma fen soro. Ina bana yoro mere la ngache, ulu ko ngache, ko ngasa lega suruh fen ngini ngana na ko ulu kasega. Ala ngi chugo ngache. Ini ngam soro amu iki ngache. Soro ara bana ajiri chugo la ko. Ache, jawo foshere me ache ti jija go shere ngache. Sida bara wul mete ne go. Aberi we, tibi kila kala na ibi mi yere do kala ki basila kala ki bara soro to fene go problem e ngache. Ngodo ne. Re janga cho ya fe ki ya shura fen di ngache. Tunu to churo ngache. Ela ro sample logo e chugo ngache. Ni para no place de te we ni ti niveau do la ngache. Ti se ka bara soro ansane. E jawo ngache ki ga shura fen di. Ti jija go ni na ba to do. Wallahi. Na soro kan maga. Maro kuma ya tushi aba ni ko. Na je. Doro madan here soro ere kama ko. Ngache fara mu. Me e yija kun fa fro kun ni doro. O ni ke ngate. Maka. Wa bina ni vile ni ngate na soro abene bulu sane ba ta doro kata na. Ne kam soro ba jagum be fara ni wate me wa du ma. Mabo. E buri. Ita sa joma aduru biso. Ache gure ni bara soro ache se ga sara go Bana. Sala ne re beta rum soro ram no na do ba tisira. Ito la ko. dali to premier kono Ke ni wo ko na sa na abe dimi ko. Me be na shi na. ida peti ra bi na sa ba na san daga ti jan tim tin Ke ni bi buri. wor ja che ni be da E kala na sinere ti. wor nga che ka kiri ndoro ba ga mu soro ba bula ko tala ko tala apa na di Kama ni na tuna yo na ni ya itura hina bi ni ko. Mo no turu. sabali je jama sa sa mo ni na suno wor na manda je ni ma Ni moro sugu kwa gele. Hali sanin kiyali bigo ine sigilin dali mo komana ne feno ko mumbi kun. Kunta ne dunga feno nun be kai no. Ni murunya na mambe kun fembe be kun. Me mo shiti kana sanin ne kun. Allah. Kala je kayel mabulu do on fene yi. Ala duni mangiri. Seru. E boto flemini da. Ma fina wo bara ro mo ko ne ka su ta so mare. Oh, nera manyina e fene mena en ko junu. Ngono ya ta ma sina la. O ya ta kamaria. E dun fana sengeno la. E war mi ma yo be na ni ka to fa. E ma dum ninge. O ite ta le so kono seri bi no go te go mi. Depuis ne sigire no ne ma foyi fere. Ni bora ni wari mi se mu ye so kono kana we keme. E bi no fene mi ne la kata. Mo to ga war di de fe ba san ma Ameni sani make dun, sani make o. Depuis ne sigire no mu ko shimana ne nyinga ko mu yi. Ka nimne ikana nke keme ya mnega bamulu. Ni ge bole no war ko la ko. Chefa tukunia. E me se du ka ko nu mi ka mo ko toro de. Mayre ba jaw ku ko ni bari se ni ta ikana kibeti ga fena ta awa mina ala ka fiyanki yele suyi mana man nyoko fere ni mun ketor abota mana mun fere abota ale rebi na ka bane ka jago fempela ngo ala don mangiru suku na ja don ne du client no fana mala je ko munu ne fan fe doni ne
Enso. Nte seli. Ya. Akira tuguri. Eko ni buye ni kairi biya lala ni ka papiu. Ita mama ba bolo fifa ma ba ma. Ni bara ma sora be papier nda tuguri. Ye wardi. Ne wardi chema. Adama. Awo, ako. Fu imagine. Ai. Kelewa kelebe misi kungolo la dadu la no sogote. Awo ni warda ma kama. Ala kan ngala ni. Ami. Ako ni go kungata. Kigata. Awo. Sa wardi len ko sa ko kigata. Awo kungata. Ado ke ni ki wara dumanga segine. Nala sona. Ni ki wara dumanga segine yawe. Nala ni kira sona. Awo se pante ka. Nala ni kira ame ala ni kira ka de nala. Ai do musor wanyuma abinye sa. Abinye nala sana. Ami. Kana boli. Fuman jati wala. Ni boli cekaja. Tengono kuna kena keleta. Bolu mangale kula. Tengono para kuna keleta. Ana mugenya takai. Nyata ndafia fulo. Kidafia. Ai nagara kuma mmemeshe mani mamu mani jawda. Ai me ba fa fulo. Ngono ke. Ka fulo na manga ndafia so. Sisa. Tara. Para kupi. Allah. Jereku. Kumi para damne shiri pe. Tabarikala. Ami ala fesa. Kenga sara so ko kalusha. C'est un problème ça. Ote ko bayo. Ayo mutu ko bayo sa. Mara kon so. Para nyana mabba. Asara ka chal. Wai bina absige inde na ba. Ma saka ko kaya. Nao. Para nyana mabba. Yang sengo bani. Tabarikala. Yo bani. Ni kumaro ko bibesi. Ni ma kenya na ngika na fedisia. Ni ara madinga wakati masi. Ibi yere sengene no te ipo ko mu mena ka utikew. Jombe ni daga ni sisa ni yanga duble jeli hala. Sisa ni ibe dusuleta. Bara yoro le mana bila fefe na se. Kana ni kumashu. Ikinye shika barama. Ikana du mana ko foila. Depuis ni bani dum la fudu mana ko kere. Me kana na du mana ko fashi. Ita ku yemu yebo la jeko. Itara bara mu kama ika bara ke kasi. Nala sona. Ya foto. Ibake Ni sanda mo dum ngebar ke bayala. Ani ke fani sa. Ani ke musa. Ani ke mo jala mo ko. Ani ke kesa. Bara so ni. Fon fam na ni bara chi. Dana ya ani jiga ani kunan ja ka fara fan furiga. Ani nyem ko buya. Ni ke dana bara yoro da wala sanne ka se ke na ba. Ayo. Bari arma ay di mega ngora fa. Pasla. Ay di li una la so. Ala kana le. Ida nyi do de ni nyani maguru na le. Rigora mu me sisa. An Allah nyini sabatira. San bara sorola. Akadni re sisa. An ga ferege ka muso do nyini. Ika botan chukula. Muso wa. Awo muso. Bara mi yɛrɛ sɔrɔla olu ko ko fo kalo 3 ko sara bɛ kɛ an ma ko n'u muso kɔrɔ bilen ma. N'olu ko kalo 3 u bɛ ka sara di ma o kɔrɔ b'a yira k'e tɛna se ka muso furu. Adamaden ka fɛn bɛɛ faralen no Ala la ne kun m'o de fɛ ɲɛna ye ne ka baara in jaabi ka di ma. Mais an ka laɲini ma sabati ni ya. Laɲini kɔni sabatira kɛ. Laɲini sabatira sisan pour que e ka se ka basigi. An mago bɛ fɛn mun na olu bɛɛ ka sɔrɔ. E baluku falen filɛ ni muso t'e bolo den t'e bolo. E fatura ni wakati la ne dire e fa ma wakati min na sɔrɔ e fa a kun t'e bɔ si la o nka ne taara ka ne dalen ma o y'a sɔrɔ hali dɔrɔmɛ t'a kun hali ka n da don a kuma la yan man di ye mais ne m'a fɔ i k'a faamu i tɛna faamu. Ko fincogo ye kelen o mɛnɛmɛnɛcogo tɛ kelen. O ye manamanakan de ye sa ko bɛ fincogo ye kelen a mɛnɛmɛnɛcogo ye kelen ko foyi ma bɔ a nɔ la hali sini tile bɛ bɔ a bɔyɔrɔ la. Muso de bɛ sɔn fantan na. Muso bɛ sɔn. Fɛn t'e bolo fɛn tɛ ne bolo e ka jakun yɛrɛ bɛɛ tɛ tɛmɛ 2000 kan e ni Ala cɛ muso bɛ na an b'o kɛ cogo di. A bɛ ɲɛnabɔ ne dire e fa ma wagati min na wari kun t'a kun n ka y'an débrouiller de e bɛna muso min ɲini o bɛ dɛsɛ k'a débrouiller aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ yan. Basi t'a la.
jefɛn kɔni tɛ ne bolo wa ne t'i sɔsɔ yɛrɛ n'i ko cogo min an b'a kɛ ten an ka ko cogo la an ka fɛɛrɛ kɛ muso ko in na dɔ ka bɔ ni yɔliyɔli ni nin fɛn ninnu na ni ne yɛrɛ buramuso mana na sisan sokɔnɔ baara wa ale bɛ se k'o kɛ ne bɛ n sigilen to n ka feerekɛyɔrɔ la yan dɔrɔn ou bien o ye tiɲɛ o bɛɛ de fana ka fisa o n'a fɔra ne ka bɔ yen nɔ ko ka tila ka tobili kɛ n bɛ sɛgɛn i bɛ sɛgɛn si birintira o ma nɔgɔn sisan an bɛ fɛɛrɛ de kɛ muso ko in na ni n'a y'i diya i bɛ se k'i hakilinata yira n'o man di ye yɛrɛ ne terimuso dɔ bɛ yen n b'o denmuso ɲininka d'i ma an ka ko ye bari e tun b'a dɔn kalanko tun bɛ ne ni ka kojugu hali ne ni muso tun tɛ ɲɔgɔn fɛ bari ka da an ka baara yɛrɛ gɛlɛya cogoya kan e yɛrɛ ka dɔ lajɛ mɔgɔkɔrɔba de bɛ fɛn fɛn jeninen dɔn ayiwa n y'a mɛn n bɛ dɔ lajɛ n b'a lajɛ n bɛ ɲɛna kala n'a kɛra cogo min na n bɛ jaabi d'i ma basi t'a la awɔ ne bɛna so kɔnɔ awɔ taa so kɔnɔ sɔni sisan ne yɛrɛ bɛ n ka minɛnw cɛ basi foyi t'a la sugu man di bi wa a bɛ kɛ cogo di wagati koronnen don bɛɛ de bolo sisan sɔni sisan ne yɛrɛ bɛ minɛnw cɛ a kɛra o ye yɛrɛ de basi foyi t'u la i seri ma yan jugu ma tɛ an kun nana i den ka ko de la n bɛ adamaden jigin ka ni ka ko man ɲi sisan ne fana nana ko n na jigi de sɛmɛ la a sera wagati dɔ de ma sisan ne ka laɲini y'a ka muso a dun se ko de a jigiya fɛnɛ tɛ ne sisan ne tun bɛ fɛ de i bɛ ɲa ma ala n'a kira kama ka 20,000 juru don ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn o 20,000 n'i y'a juru don ne la a ka sara mun mana ne yɛrɛ bolo bɛ wari minɛ n bɛ n'a d'e ma awɔ ne mago de b'o la pour que an ka se k'a ka furu nafolo ko muso ka kow ɲɛnabɔ k'a ka furusiri kɛ dɔrɔn k'a ladon awɔ ne mago de b'o la ni bɛ se k'a sɔrɔ i bɛ tila k'a di awɔ e kɔni n bɛ tila k'a di n'u ka sara dira dɔrɔn n bɛ na n'a ye ni sara dira dɔrɔn n bɛ na n'a ye i bɛ to n ka telefɔni na awɔ n y'a mɛn mɔgɔ tɛ s'a ma awɔ mɔgɔ tɛ s'a ma adamaden ɲɛ jigin kan ka ko man di filɛ nin yɛrɛ n'i sera i b'a faamu awɔ o de mun nakun y'o de ye n bɛ taa an bɛ t'o kow ɲɛnabɔ n'a kɛra cogo min na an bɛ kɔnte an bɛ yan n bɛ sira ɲini amina amina yarabi Maro jangan anak antara jenis saudara tu. Dia nega urusan. Sherry. Comme si vous n'avez pas de conseil, n'est-ce Ça va? Balo ha. Furu kɛra sisan. Adamadenya la jɛ o jɛ bɛ n'a bɛ daminɛ a ka sigi ka kuma. N'o kɛra ni ko bɛ bɔ a la ɲininkali bɛ bɔ a la quoi. Ne ye mɔgɔ ye n ka ɲɛnamaya bɛɛ ye n ba ye de ye. N ka sutura ani n ka danaya ani n ka cɛsiri a bɛɛ ye n woloba ye de ye. E ma bamananw b'a fɔ ko n'Ala bɛ fɛ ka cɛ min bila cɛw camancɛ la a b'i sɔn muso jugu la k'i sɔn ba ɲuman na n'o kɛra i tɛ cɛw bɔ mais i tɛ dɛsɛ cɛw la a tila k'o contraire kelen kɛ a b'i ba kɛ mɔgɔ jugu ye k'i sɔn muso ɲuman na furu ye bonya ye sutura don danaya don jigi don wa koto ɲɔgɔn tala don e ye faso bila ka kabila bila ka baso bila ka teriw bila ka jɛɲɔgɔn bila ka nin bɛɛ lajɛlen to yen ka n'i sigi ne fɛ yan k'an ka kɛ kelen ye fɛn minnu man di ne ye a ka kan ne k'olu f'i ɲɛna walasa sigi ka diya i bɛ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔba ye o ye wagati gɛlɛn caman na tɛmɛ yan'u ka se o yɔrɔ ma mun de y'an denmisɛnnin furu gɛlɛya bi an tɛ ɲɔgɔn lamɛn bɛɛ jamanen don
denmisɛnnin furu kɔni o kɔni sigilan ye datigɛ nala ni kuma misɛnnin o ye tiɲɛ nka a ka kɛ hakɛ la i bɛ hakili to n ba in na ka segin a kan i bɛ hakili to n ba in na ka segin a ka kuma laban na i bɛ hakili to an ba in na a kɛra e ba ye bi ta kɔfɛ i k'a minɛ i dɔ ye ne ma barika min sɔrɔ k'an to cɛgɛnaya la n furulen n k'o sɔrɔ i donna ka barika min to ne la k'a kɛ sigiyɔrɔma 2 ye i donnen kɔfɛ i kana danga san ma se ma i hakili to n ba in na i ka kuma min ne ma fɛn min kɛ n ba la so yɔrɔ ne tɛna se k'o ta ko n b'o ɲɛsin n buramuso ma yan dɛ wa i fana k'i hakili latigɛ n'a ye bi taa kɔ ne ye n buramuso minɛ k'a k'i n'a fɔ n yɛrɛ woloba min diyara n ye kosɛbɛ awɔ min janto a la min hakili to a la foyi koɲɛ t'a minɛ ka ne to yan hatɛ n'ala sɔnna a fɔra tan de ni ne fɛnɛ kama n b'a ye ɲini k'i di yan k'i bɛ maa muso bɔ i bɛ maa kɔ bɔ bari muso bugutigilama jugu n'a furulen jugu tɛ kelen ye i ka nin kuma ye n jigi fa barika kulo ka lamɛnli la yanni ɲɛ k'a ye musokɔrɔba in ka dumuni ko a n'a ka entretien a bɛɛ lajɛlen b'e bolo baasi t'a la ne yɛrɛ tun kan ka taa cini dɔ la nka i ka kuma kɔnɔ i bɛ k'a yira ne tabara la i n'a fɔ ne t'i bolo daba la i ba de b'i bolo ka tɛmɛ ne kan non e ta tɛmɛna da kan bari muso ka ca dugu falen n'o muso la jamana falen n'o muso la ne ye muso kelen min ye k'o bɛ se ka ko dilan ne ye k'o bɛ se ka den barikama sama ka se ne ma k'o bɛ se ka ne ka du dilan ne kɔfɛ ne salen k'ale ne ka du tigɛ batɛmɛ sira o ye de n ka siniɲɛsigi jɔba wolodenninw lamɔba bonya dan de y'o ye o diyara n i y'a faamu furu ye bɛn de e ta tɛmɛn'o kan musokɔrɔba de ta o bɛ fɔ da la i k'i hakili t'o la n'ala sɔnna i hakili t'o kuma in na a bɛ diya n ye kosɛbɛ n'ala sɔnna bari mɔgɔ bɛ kuma dɔ mɛn ka sɔrɔ i m'a faamu o ye tiɲɛ n bɛ taa o ci ɲɛnabɔ joona awɔ mais n kɔni n natɔ aw kana sunɔgɔ tobi dɛ a y'a mɛn papa i ma foyi fɔ tile la o la jumɛn bɛ tobi bon musokɔrɔba ɲininka dɔrɔn n'ala sɔnna n'aw mana min tobi dɔrɔn ne b'o dun n'ala sɔnna i y'a faamu ne b'o dun n'a ye min tobi dɔrɔn ne b'o dun i bɛ na an sama fɛn dɔ la an k'o kɛ surafana ye dɛ bon n tɛmɛna an ka sɛtigi fɛ yen awɔ n y'a fɔ a ɲɛna a ka sɛ dɔw labɛn d'accord sunɔgɔ kɛ sɛ ye quoi n'ala sɔnna i y'a faamu awɔ i hakili to a la kosɛbɛ n'ala sɔnna bon bonne journée ok bye bye ala ka sira diya ami ami n bɛ fansi dɔ yira aw la yan ayi ni kɔni ala ni k'an janto i ba la i ba y'i ka diɲɛlatigɛ de ye musokɔrɔba y'a kɛ tan o tuma ne ma ban ka so ka musokɔrɔba de to nka n bɛ baara yira e ba la yan ayi buramuso ko tɛ yan n b'a kasa ci ka bɔ ni musokɔrɔba in kɔnɔ ni kɔni kɔrɔ de ye ne ni n ka diplôme sigilen don so n tɛ baara la k'an ta ka na baara diya n tɛ tɛmɛ nin ka kow ye sa Hɛrɛ sira buramuso somɔgɔw lalo fula ne yɛrɛ tun bɛna don i ka so kɔnɔ sisan komi ni n cɛ tun bɛ kuma la awɔ kɛ ayi a bɛ faamu i fana nalen kura don a bɛ faamu ko taga bolo an bɛ tɛmɛna ni sira in fɛ yɔrɔ awɔ a taara baarayɔrɔ la yɔrɔ awɔ a a ko ne ma k'a bɛna taa baarayɔrɔ la mɛ o ka wusa awɔ a taara ne yɛrɛ bɛ fɛ ka taa n ka feerekɛyɔrɔ de la awɔ n bɛ taa n sigi kɔrɔlen ne bɛ tile yen de o wula fɛ dɔrɔn de ne bɛ na so kɔnɔ yan awɔ ne tun bɛ fɛ ni dumuni mɔna i bɛ se ka taa ni n ta ye i bɛ taa ni n ka tilela ye k'an sɔrɔ yen nɔ o la ne b'o dun yen siyɛn sisan n'i y'a faamu ne dumuni mɔna n'i ye ta ka taa n'a ye feerekɛyɔrɔ la ne y'o de fɔ kɛ ne yɛrɛ tun ye n ka fini misɛnnin dɔw fɛnɛ bila kunnabiri ninnu ani n bɛ taa ni mun ye misiri la n'i kun tilara n'i bɛ se k'olu ko awɔ ye ni ne ka segin parce que n bɛ seli ni mun ye o fana nɔgɔlen don kosɛbɛ awɔ i b'o ko k'o bila ɲɛ ye ɲɛ na n buramuso sisan ni ne y'a faamu ne tabara ne ka tobili kɛ o dumuni ma dun yan dɛ fo ne k'o ɲungu ko ne bɛ t'o d'e ma i ka feerekɛyɔrɔ la o tuma e ka dumuni tobi k'a ta ka taa di ne ma o fana ye kojugu wɛrɛ ye ayi a banna o nin ye ne nabalen ye ne bɛna jamana lamini daminɛ ni dumuni ɲunnen ye ayi ne bɛ san sɔrɔ yan yɔrɔ o yɔrɔ ne tɛ kɛ dugu ɲagami ye n buramuso n bɛ min f'i ɲɛna i ka fini nɔgɔ ko ninnu
ne ma na yo kama de ntige la je kanyi kali nyene baro ni ma digi bara gelema nuna ne dumuni mona me demsen do chima wakati wele kana dumuni ke ya ni te na dumuni ke ya ko fone ga dumuni nyungata le nyake iga sibiri da kula ai avanso be ni bi anche la sigiri da de nyame ushite kuba ni dumuni mona ibe mo bla ka wole ne beta meta nga ferge yoro ama ke be seli abaraji be sebe ne de ko e ga seli finu e ga e kuna biru ne ga to luko ni ma ko e kana to yeno be ni adam ne balilu parce que ni ya ja aw buram so sugu ni nurake aw be na fo ko fa ga bilinga siga da mo ko tike kono di ne na furu de la ni na nga che ko ngoro sigila ni ma buram so ko ngoro sigila de aywa ni duge ni mala ke tuko eta muso yere be dugo no ko na ni ga sata yoro shi tuwa ni de afo ni ya ga bara ke yawro no ko le ta ka na ga yambu ta ga taida digin no wa muso ya da bara jera ne ere ni mo ko le mo ka duge ni mala mo ko ta ta ana to le yoro shi ma mburamso komi mo to ko tieni kadi ni klala nina ibe gere be mi no ko dum fana ko awo musoro ba fana kan du na ka to ka go nyana je mi no imi yoro frana o te to ko tienya idinga kan ni sisa no aka fo ko ni de to ke e bla bara la du no yo tia o sani e ga de to ko ti ni ne e bla ka ke shenge yoro atna so ma de ere klala to lila yoro be nya ga sale ni mo na duanga ya ta to ko e duge ne mala laje oh kuna jara yere onye to bilike o na jara to kuna jara ne tsaka an sigi no wala ne atla ni muso ni to bilike ni tsala ki igangi ga oh buram so komi e la te ba koro e ka ba e ma fuwa e muso e muso o ne do market do ake drama ba ni be kare ba ko mun bari be kuma ta gina muramso wala ma kuma ma jugu tere dumuni foi de tino dumuni te wala dumuni ba dumuni foi te wala ne dumuni mi ba di ma ha dumuni bara wala dumuni te we dumuni ka bande ba dumuni na dumuni te
nya fa ka kele nya fa ka kele nya ka kele na mo ke ko I bunu sinara mo ko I kara kana na nya do ateka ta si ko Ay, ateka ta si. Ay, dumi dia. acha mi fure si ibi ya ke ko bala mi ko no sa te mulu ka ko ma ti bala amma am sira ori ya kwa si ibi do ta bina fa de ki bai bon ni muso so bi dem sen na ala ka be ki so ami etina ay ko ba dumuni dumuni ne no ma dumuni no ay japa kana bi ay japa kana ko ro la Ne sama se. tira Tahu mena. Ulara femina. ma kambe asikuja Amina. wallahi ma so wai ga kuma manja wallahi no ay wai ga kuma manja ati senga kon ay kan sege wallahi atin sege no bena dro wishi ne mari amin jomo pamit nanganan bonne ya pos ma sore ta mesa nere na le ka maga place fali ma nere kumina kuma finya na de sino abi sege so ko ba sege le re fana be yoro ina to jugo yai chama men na sira ga ma zen do so rai sino klima so ko ba ma de no numero net ni fu net na muso ndaw yoro wani fana buramso ni ba fa alhamdulillah koi ko kuma ro mo be fero ni taso ngani do ke ngala kan ben buramso saballi buramso mini fama siga ni kanu ga wolodi tabarkala alo ga do mini na do jabira wa ma de bene fu ne ko ga nyenye ka ta no wani adam ne de ni adam ne de ni wala be faaw ala wa iworon segane no mere posé don problème fuita igla dum ne be woni problème fuita tire posé baraka chan tere bora fran na sam wallahi ni ro fura ko no ni bare mama ni ala nere la no ne babe kudo baru ni ne bena tanyi ni baga kuma a baro bake fo ne mi dia baro fe be ni be dabla muso furu bina ni be quoi aka kana to baro ni baji chama ya amma go be fe baro ere no nega rola como le te suele como te pega Acho que tiene una sabe sabe mano ni ga dawo ma wani ce wani gurin ai kuma wani awon maro ne ga tiri kan no geren si yoro wa dala wallahi no ta ne wa don turu ale ga ina ba tasma ne Grom now ai parone Munare. No ni oto ni sana no. Allah. Sama je. Boga. Om sile na mena. Awani. No, tia la ni bude na suku. Jao jo ka do ya ne. Ko jori. Aku wala. Data tem. Ni da chila. Ci ko ci ba tel mon ko bulo ka ci re te ba. Ya na liyo bro no ere. Sma era am deli ba ye. Anu mete me akuma mbe o. Aha. Ebo, afana yang kere siri macha pasi ora mi baraga minister la. Ima, ore ba ya siri ma. Sma be. Sama ga me. Go am kanya kan si anga fla fo ba. Ga si anu presele. Am presele mbari flena maka presele. Am presele. Si am fla fo dra vida. Ai sa am presele no.
Après ça, on va la Chine. Aïe, on va t'embarquer chez là. No be te da dem na. Borom na si. Na ante mere ame don sigi do. O te o problem. Non, poco kala. Ci do ko ci taw ko ci. Ani ci del mane do. No, ahora la pena de. Más serio de. Ça va. Ami. Ça va. Allô? Aïe. Non, on va petit d'atour. Aïe. Ko frit. A fo tiens na ko maka 2000. Aïe. Ko maka 10 millions segama. Non, aka bitiki d'atour ko frit ko na ko frit quoi. Ah voilà, il veut garer une belle belle. Ou là 5 millions de monsieur nous ma wata. Il a fo tiens na ko frit ka ta ko min tra do maka 10 millions na ma. Ouais. Ok, un petit cercle quand tu m'as fait. Bon, n'a commis vos dames. Ok. Ah, voilà. Voir toi, à toi, tu dis 150. Ah bon? Ok, il va verser. Ok. Or, pour le nez, comment tu as vu? Et les gars, pourquoi moi je n'aime pas. c'est une main para kala la. Ya, warti yere ki juga mi ngache para kala de buke. Okoro. Jangan mau beli le. Jangan kita ando kaba. Ah, ni ngache aku tu. Jangan apa. Si tu beli ikan muru. Ibu di yere wes Wala lah. ikan muru. Non, Samsung. Ini wana Samsung. Voilà. Ini mina fugo iPhone 13 Pro Max de bibulu. Ami ya, ami ko fakaretnya. Uwe 14. Awo shufan. Non, je vais fouiller. Davali. Merci oui. Cilaga jangan mana na o foto duma no ta na. Ai ni. Ah, ni ngache. Parau. Na dalu. Ai ce. Ai ba ni. No ga ba. Iya te ada te. Ai. Ta no ni kan ko tu. Non te fui. E iPhone Anga na tebe la. chama ni. Tura kamera. Tura No, kamera. na olinear de, o mana TikTok ko nis na bugo ba. Ah, voilà. Ya. 14. Ila be chan, ni simen ni 14 ni. Atos ne ma. I ono bunjara ne. Mano wana tuna. Yame. Ai botea. Yo busu wa jaire. Jone ne. Nuli ateta jona. Ngata ni na kanya ga tirum to tola. Bon, ce n'est pas la peine d'avoir une physique à déjà. Ah. Après, il fait signe. D'accord. Merci beaucoup. Non, Jone sa. Donc ami bebe. Awo kami. passez bien. Hein? Ah non, itu war tu. Uma sama dia kat dimit lima. Kalau ya iPhone so la kan dah. Oh, jadi sisa pula uma sama. Iji au kami. Oh. Au bebe. Jangan perlu Luisa. Dia tam je. Hey. Bon, c'est qu'il a des tam de join. Nanti, bisa apa nanti dia ni telefon apa? Ya lo. No, mas ada no, né? Ada no tudo. Olha. Nyesa. Samsung dia ni boleh nyesa pada. Tu te fui ça. Muso. Ama fɛn fɛn la kusi ma fɛn olu an b'u ka baara dɔrɔn de la. Wala sɛ sanga di go ma te ka shoda sura fana. Son mo wala ni sura fana ka sɛ sanga di go. Allah. Tini. Ni ada ni tu. Jadi mana ni film?
Tene kana ta chiro la. No yo ngatu ni muru ni yako. Anga bla na ta chiro la. Chekile kile ya. Le ka yiso efe ngate. Le ka yiso efe. Kana ile ka telefoni mo suno sigira mo. Awa to sana bla. Ni Samsung ni bora ka tere. Donc telefoni mo te. Metti ma phone mo. No yenga che wala. Am yo mo la bla. Siru agora. Awo kami tamadi we garami no che. Ya wole masaro. Ina fa mana. Bueno, bo ama fa makose be parce que am me gerna. Awo. Na ma fi kapta gerna. Awo aya fonya na. Aya fonya. Gerna an che kana ga cha. Abana de. Che kana to tu fa na wolu buta che kana fa do la che ni. Abige cheni. Abige cheni. Muso tigi koni che kana manga fio. Ko manga je fuila. Awoge. C'est bien. Allez ben il t'en fait. Awoge. Tobori. Gerna sil nte basio. Gerna sil wonte basio mais ni me ga dem tan gerna wala ko ni. O fala mo no le abashi ma waro. Tiens, là, comment est demtine? Ça aussi de demtine à la blé. Ah ben ama furu folo. Tiens. Ngene man mi temana amu yini ko la jana so am so furu. Fana bo wakati la sa sino c'est du no ngonte me no gaw. No gaw. Okay, o lu gera muso tigu yesi sa. O lu tena so ko no. Sida bale. Ya? O sida bale. Isso ga flana ta maro mani kulola. Ai, allo beta. Aga jo flani ka klanga nya la. Ko yam so kura ni ka flana ta kanu faranga. Zeme chese. Yoro chenu ko beta ntori. Odu ngana na so ko nu mare. Mene benga chero chwa ma chaka tinne. So do era na ne bulu ngam flana ko lo. Do ani muso do ko boro la gerena. Nero nyamala tu manga boro mi ga munne nga amina boro he. Boro we no. I know so murundo te na ayo la jo. Ba mo ko sa do no me gerena. Eni doing to ko boro. Awo ja. Ayra du basita la. Awo jara. Wallahi. Ko musulu ni mo fly. Awo. Ne du kele. Ne dira du fly ne ma para muso furu kama ko. Awo. Kuna tabolo la. Eni jamon. Ai ne za. Ne ti ne ma se muso won na ma do la folo. Ame ya war don ni folo ka franda. Kuni fangan se du ni war soro. Donc lu se ka flana mo nyani. Sino ayre an jaman no be barola. Daro na kuma fiye no. Jaman no be barola daro na kuma fiye. Mi Le bolo ngate ko do gelo. Aya ta ko do. Wes ke jamal fol dabla fasi. Aisa. Le boro pa ne du. Ai boro ti du. Ai I woro jiengono ke. Beni ka baradu. Ala I beni daga ni da. Mugo I mana fo kibi daga yi ibe munga kerefe tuko tuko bi kila kana do akolo choko. Obe mina. Komi mugo na kunga cha. Awo ibisiga ni teriga musofe no teria boro be alamadia be no. Ni kudo fana kera mugo maboko munu kalama. Ina fo France 24 TV ko munu kama. Pa mugo kuna funia. Sisa iklendoro. Ai bokomi emoro efle emo bashi kedila depina na chela muso ni ma. Chelo wala. Ai nyowa chuga mna be mbuya chuga mkani. Donc ogum kona la ni komie chela tena sega itofilila. Parce que chela la seru era ni terga sisa. Mentega fanya. Komunu ge te ka fanya. Ina fo ko do. Bravo ala chandonne. Anya fosa. Ala be kom no te chio. Kamera foto do ile ile ki ya gina ta soro la. Ne joy. Auto me ga mi fo sumuru mi an soro gere na boro yara la. Bon, ni era ne photo de ta banu. Non, est-ce que ma téléphone est changé parce que
Téléphone mi yɛrɛ kuma b'o la o de ye sunkurunin dɔ ma. I b'a dɔn ne a baara ta ne ma taa kuma bɛ sɔn ale kun. Ayi kana taa. Ayi c'est vrai ne ma taa kuma. E kana taa sa. E ne b'e deli n ko Ala de ye ci ne ma. Oh nin ye Seyidu de ye ta. Nin ye Seyidu ye, nin ye Seyidu ye. Ɔ e yɛrɛ t'a dɔn. Ne m'o de f'i ye u fila de kun don komi n ye Jean-Pierre ye kelen ta Seyidu yɛrɛ ye gulo kelen na n ko n'ale ma k'ale muso ale furulen don ka ban ale b'o to anw bolo. Bon komi n y'a f'i ye cogoya min na n terikɛ don e fana i ye mɔgɔ ɲɛnama ye. Tiɲɛ don. Voilà n tɛ fɛ k'a fɔ ko ye position dɔ la o de la n nana ko n bɛna nin yir'i la ka nin f'i ye. Nin diyara n ye Ala k'i sara. I ye nin min kɛ Ala ka mɔgɔ fana bila i ɲɛ komi i ma muso furu fɔlɔ awɔ mɔgɔ min fana bɛ ni ɲɔgɔnna k'i ye sisan nɔ komi ne ni Seyidu de bɛ si so kelen kɔnɔ ne Seyidu nana Seyidu ni min ka kan ne b'o yir'o la nka komi e fana bɛ n bolo kɔrɔ yan e ni min ka kan n b'o kɛ bonya bɛ manden bonya masegin fana bɛ yen nɔ Kara n bɛna kuma min f'i ye i b'i tulo dayɛlɛ k'a lamɛn Seyidu bɛ bɔ ne nɔfɛ wagati min na e m'a ɲɛ yira a bɛ ne furu wagati min i ka dɛrɛmɛ kelen ma don a la furu sira tagabalaw taara anw fɛ yen i sen ma ye wa nin ka kɛ a fɔlɔ a n'a laban ye i ka i sen bɔ i kɔnɔ kɔrɔ ka se yan nɔ naafiya ni jahiliya ni furusa la ne Seyidu ye sunguru tigɛ kɛnɛ ma ne ɲɛ y'a ya cɛ tɛ yan an bɛ naafiya dɔ musow de la an tɛ dɔn cɛ la dɛ depuis ne y'i dɔn ne taama si ma i n'a fɔ i yɛrɛ bɔra k'i sigi sa ka ne tanu cogo min na wa nin ka kɛ a fɔlɔ a n'a laban ye ne kɛ e sen yan k'i nana fanaya dɔ fɔ n ɲɛna n'o bɔra min na an b'o lakali. Ayi komi baro de ye baro ye n nana sen min ɲini baro la. Wa i kan ka da ko. N y'a mɛn an b'a kɛ ten k'an mɛn. Não sei como é isso. Min yɛrɛ bɛ ne de ɲininka o la ha Seyidu. Tabara k'i ka taa ji soli ka na dɛ i bɛna ji. I ma foyi y'a la o komi n ma ji daga yɛrɛ ta ka na kelen ka n'o sigi k'i ta k'i cɔn o kɔnɔ tɛ yan. Mun de kɛra sisan. E bɔra min. Gɛrɛn na. Gɛrɛn na. Awɔ. Tiɲɛ na e bɔra gɛrɛn na. Ne bɛ e bolo yan a ma kɛ sa i ye kamalen wɔɔrɔ furu ka n'o bila so kɔnɔ ka bɔ ka taa musokɔrɔbaw nɔfɛ yan. Ni mi hakili sigi walahi gɛlɛya bɛ fa wuli la. Jɔn taara musokɔrɔbaw nɔfɛ. Seyidu. Jɔn de b'an ka da la. Ni ne tɛ yan sa mɔgɔ de tɔgɔ na baro de fɛ. Seyidu i bɛ n ka kuma lamɛn ka ɲɛ yan. Ne tulo b'i la. N tɛ manamana ko la dɛ. I tulo bɛ n na. Muso min kun sigilen don e fɛ la o ye jɔn ye. Ne fɛ yen. Kabako. N bɛ mun f'i ɲɛna bilahi hakili sigi. Walahi dɔw b'o keleya e b'o keteketeni. Janjinaw bɛ ne cɛ bolo ne t'o kalama. Nin cɔn musokɔrɔba min sigilen don e fɛ la o bɛ ne ni musoya cɛ. E bɛ ne yan. O den kara ka ɲama dɔrɔn muso k'i sigi yanni kara ka taa se ta kana dɔrɔn o tan dɔrɔn kɔnɔ. Jɔn de nana fɛ yen. A kɛra ka kara to yen. Kara tun bɛ yen. An jɔ. Kara ne ni san hali ni san wele sisan b'a fɔ ne fa ye ɲama an ka sigi aw kɛrɛfɛ yanni se kana dɔrɔn. E tɛ min kalama dɛ. Ne sigilen yan ne bɛ fɛn bɛɛ dɔn. Bon a fɔra bilahi a fɔra ne ɲɛna ko jɔ. Fɔli min tun bɛ e bolo yan kunun surɔ. E mun fɔ ne ɲɛna. A binna kɛ. A binna. Nin tɛ mɔgɔ si ka baara ye ne kara tɛ. Ayi. Bilahi ne kara de kan a fɔra ne k'i ni kara bɛ ɲɔgɔn fɛ bilahi. Kabako Seyidu. I ka ne kɔnɔ sa. A fɔra ne k'i ni kara bɛ ɲɔgɔn fɛ. Kuma in fɔra min na. Ni ne tɛ sa kara bɛna ne fɛ e nɔfɛ ne kɔfɛ. A y'a banna. O tɛ yan. Kara de sera an ka dɛ. I ka kamelentigi la i b'a kun tigɛ ka bɔ ne kan i tulo bɛ na. Ni b'i ka sunkuruba ta i fana k'a bugɔ ne kan. Mun bɛna ne bugɔ. Ne k'i bugɔ. Ne b'e bugɔ mun na? I bugɔba caman bɛ ɲɛ o.
ima ko ni iPhone ye ne nye kanya no kata di sunguru ba o mara ni ma fena iPhone bina awa bina jena abina tura kamera india abina yoro minke o e duguma ko lo bariga ma yoro yere ni ne bile ya lisi wone ima fo yala ye kene mata ne te musuti fenete ne be fale jona ibe ne fe o ora to ne nyokora ntama mesi ivira ko no ya ima fo yala de maintenant ni ba dabla sinon wallahi mbe ko yira enda seydou mbe ko yira ida wallahi mbe fe la fe nga boni joli yira ga na ko ne bandi sana awa ida ni ga funa wallahi amado nda parce que mo imani mo tuko kite kuma ite kuma ne flene ke kuma mani ne re muso sabali ne wallahi sabali doro ne kadini ne ga keleman chan dusu mambo nga seydou kana na kusi ga ambla ko ge bali kela sa sabali yere de nyambe sa ni afro na ga ba te gebli ya fama ibe de ni ngani melo iba ni ngana ja iye telefoni mundama nyere de bitamni wa me mindo akuno kono focus wali chekano abaha nyambe ne ko chuchu ga gedi ni fina masenna chigene nuna ne ra ta mafrata ifle ga banani ne sara sisa go gocha ko kele o di perrile itabali sa fiamu kibuyo wallahi ni ekunye do ne musumi ne be kare aka komuke tane fumire nga ye furite ni misa mben caractère mben côté droite ni côté gauche mba be ira o le na la so ma fo ya dum da ni ma faye ko ba ne ma bugo de seri korode ne mo mo fene fu kana bugo ala kini tira mando bugo abaka chaya me sawa e tara ka bugo demsen ngatu ka bulu dum fen na ma ka ma demsen shima awo ama ya shima sana ka shi fa ne shi dake wallahi sai abla ka tala fa ma chama tori mai ba jete mene ama mo kwa jere la ya kama mena lela pase di ma kwa iga yoro wele le kwa awo ani dum somo abi dum sasra aka ibara jiwa no ega pase yana ini ali mera kensi le mo tanga finula aina mi no la sima joni te gafu ye ji mo ni dana ala mara mo fana da ala mi idem sin ma da ni da kama fi ko le o ye kulo mo ye Sedu ati ya nena tari.
dɔw bolo yan nɔ ne bɛ siran ka fiɲɛ k'i yɛlɛ so Baba wallahi baba ayi ko ya Adara ko cɛ ka to k'i muso la tuma dɔw la o de fana kɔrɔ i t'i muso dɔgɔnɔ kuma bɛɛ fili i kana a dɔw kunɛ a bɛɛ tɛ minɛ sa mɛ ayi a bɛɛ tɛ minɛ o nka n'i muso b'a jo ka cɛ yɛrɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ dalen n'a ɲɛkɔrɔ o ye wajibi de ye aw ye ɲɔgɔn lamɛn kan yɔrɔ bɛɛ b'i fo k'i barika da i ye tile saba min ye a bɛ mɔgɔ sɛgɛn quoi k'an ba sutura lase ko nin bɛɛ ma walayi n y'a sutura dɛ tuma dɔ a bɛ ɲɛgɛnɛ kɛ su kɔnɔ fo siɲɛ 3 siɲɛ 2 tiɲɛ yɛrɛ la tun degunnen mun dɛ a b'a kɛ k'a kɛ yɛrɛ walayi ɲɛgɛnɛ dɔɔnin tɛ dɛ i n'a fɔ mɔgɔ min b'a dabɔ a kama ka vingt bouton jigin ka sɔrɔ ka taa da dilan min ɲigin cogo kɔrɔ i bɛ dilan ta yanni ne ka se escalier 2nan ou 3nan yɛrɛ ma sugunɛ ji bɛ jigin cɔlɔlɔlɔ i b'a fɔ robinet cogo ci yɔrɔ tɛ hɛrɛ ne yɛrɛ m'a dɔn nin ye min ye walayi mɔgɔ ma nin ko in ɲɛdɔn bana de don wa dabɔma de don ne ma se ka i sen don n'a ma ɲɛ cɛkɔrɔba ta ɲɛna musokɔrɔba yɛrɛ komi a ma kɔrɔ ka sow bɛɛ la sa a bɛ se ka taa a somɔgɔw fɛ yen a faso kɔni bɛ yen nɔ hali n'a yɛrɛ fa tɛ bolo la bilen mɔgɔ min don a tɛ dɛsɛ taayɔrɔ la awɔ taayɔrɔ caman b'u bolo mɔgɔkɔrɔba min fɛɛrɛ ka bon kojugu ko an ka taa reposer dɔɔni awɔ Sedu de filɛ k'i kɔ don nin na tan cogo nin na tan muso k'a fɔ an ɲɛna k'a ka ne gɛn a fɛ ne bɛ ka tila ka ne gɛn ko ne ka taa ka boli ka du kɔnɔ nka Sedu ne t'i danga ne tɛ kuma ɲɛ kelen dɔrɔn n b'o de ɲini ala fɛ e don ne filɛ baara mun na fo e k'a dɔn n b'a ɲini ala fɛ fo e k'a dɔn ko muso min e don baara la e mun don ne bɛ k'o de ɲini ala fɛ ala k'o dɔnni kɛ ne ɲɛnama ɲɛna ka sɔrɔ o ma se nka ne kɔni bɛ taa Ala ta desa. Ani fana y'a ɲɛ sɔrɔ ɲɛ kan mun kɛ n'a ye fɔli min kɛ k'an bɛ o Papa mun yɛrɛ jɔn b'a la bani ji tamasi bana ye ne ma hali mɔgɔ bana ko kimi i dun fari sumayalen don bana tamasi ye mura ye e ni fari ka cɛ ka jɛ ko tɛgɛ dana bani e dun naralen don tantɔ mun de bɛ yen a ko ma k'u ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ wari caman tunun an ka fan fɛ ne de ye wari ninnu caman ta k'a d'i ma kuma bɛɛ e tun b'a fɔ mɔgɔ bɛ na mɔgɔ bɛ na baara yɔrɔ wari min maralen don ne bolo ne bolo sera bɛɛ ma k'a bɛɛ d'i ma bon u nana ye k'a fɔ u tɛna fɔ k'u bɛ pension sugu dɔ kɛ n kan a ye démission papier di a ko n ka baara bila o tɔgɔ nin na ni yɛlɛ ko nana f'i ɲɛna depuis dugu jɛra ne ma yɛlɛ o ne jeli sa ni mɔgɔ bɛ dususi kɔnɔna na ala nin ko in kun dogolen don e de la o sinon ne kun ɲɛ bɛ nin ko in dalen na ɲɛkɔrɔ faasi ne b'a dɔn ko bi bɛ se o n'i ye fɛn mun n'i ye kɔlɔn min sen walahi o ji de bɛ bin sini ɲɛsigi la i ye ɲɔ min da o de falen na i ye dɔrɔn ne ye ɲɔ jumɛn da ayi i n'a fɔ i yɛrɛ nana ni sigilen sɔrɔ cogo min ne kun y'a dɔn ko bi bɛ se o ne ye n ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan katabirantigi yɛrɛ taara ne ka minɛn ko fɔlɔ y'an fɛ yen ko maa tɔ tora sagi kelen min'o don kɛrɛ la n bɛ taa n ka so ko ka taa wa e ni nɔgɔya bɛɛ kɛ ɲɔgɔn wa a gɛlɛyalen k'i bɛ taa ka so kabako an ka sɔgɔma sa n ko e ni ne ye ɲɔgɔn dɔn ka sɔrɔ a nɔgɔyalen de don n'a gɛlɛyara ne b'a la ye ne da ne ma gɛlɛya kun ne tɛ se ka gɛlɛya kun i b'i feere sa fɛn ye tiɲɛ ye de nka n bɛ taa don mun ne b'a gɛn kama i b'a gɛn ne de kama est ce que ne ye busan ta k'an jɔ e da la ko Sedu ni m'i ba gɛn n b'i bugɔ ne la ka muru ta k'an jɔ e da la ɲɔgɔn fɛ i k'i ba gɛn a bɔra i yɛrɛ dusukun de la k'i ba gɛn i m'i ba gɛn ne kama dɛ ala de kan faamu sa awɔ
Kau ingat tadi? Allah, kau ya Allah tadi sa. Sisan kau ini kira punya, ha? Ni ia berapa masuk waktu mana? Ibe mulai, ibe ngani mulu be bang masuk Ni furu muso de bɛ ka nin kɛ ne la tan. Allah, furu in ye tiɲɛ ye. Nka ne gɛlɛya na, ne tɛ se ka gɛlɛya kun. Wallahi, n tɛ se yɛrɛ de. Gɛlɛya kɔni, gɛlɛya bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ne tɛ yen nɔ. Awɔ. Allah. Sabali. Ni dili sa. Allah. Kana bila ka kɛbali kɛ dɛ. I y'a mɛn dɛ. Mɔgɔ, n'i ye fɛn o fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ, wallahi i b'a tɔnɔ sɔrɔ. I ye min kɛ i yɛrɛ filɛ nin ye a kɛ ne ka min. Siri, mi. Ka ɲɛnɛmaya tiɲɛna ne kɛra dangaden ne ye ba labila diɲɛ hatɛ fo wolo tun ka ne labila diɲɛ nin ye ne yɛrɛ furumuso de furumuso min bɛ to k'a nɛgɛ k'a bɛ n fɛ gɛlɛya nalen ni o fɛnɛ taalen ne ba bɛ lahala jumɛn na sisan so bɛ mɔgɔ b'i to kun ye denkɛni kana bala kasi kɔngɔ ye ne ladira nana ka dɛsɛ ne ye diɲɛ jugujugu bɛɛ dan ba la ka fara n muso kan k'an ba kɛnɛ k'an ba danbe bɔ a la musokɔrɔba min y'a ka maminɛko wariw ka ne ko ka bɔ n bonni sugunɛw la k'an lamɔ n'a sinji ye ka tila k'an kalan hadamadenya kumaw na k'an ka ekɔli kalan fo kana se bi ma ne ma sogo sara ni foyi ye ni fitiriwaleya ani benzemaniya tɛ ni ala yɛrɛ tun ye ne to yen wallahi ne tuma dɔn ne ni n tɛ yɛrɛ kun